An ka bɛn ye an ka Ala dɔn wa su ni tile an bɛ Ala wele n'an ma bɛn Ala t'an jaabi an ka bɛn silamɛw yo a ye to an ka an bɛn ka Ala dɔn su ni tile an bɛ Ala wele n'an ma bɛn Ala t'an jaabi wa an ka bɛn silamɛw yo a ye to an ka bɛn an ka Ala dɔn ko su ni tile ɲɔgɔn juguyaba n'an ma bɛn Ala tɛ hinɛ an na an ka bɛn silamɛw yo a ye to an ka an bɛn ka Ala dɔn su ni tile an bɛ Ala wele n'an ma bɛn Ala t'an jaabi wa an ka bɛn an ka diinɛ ɲɛmaw n'an ma a bɛn t'an jaabi wa n'an ma bɛn Mali cɛ n'a muso n'an ma a bɛn t'an jaabi wa su ni tile an bi Ala wele n'an ma bɛn Ala tɛ hinɛ an na an ka bɛn silamɛw yo a ye an ka bɛn إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله الله رحمة للعالمين فشرح به الصدور وأنار به الأقول وفتح به أعينا أميا وآذانا سما وقلوبا غلفا صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا أما بعد فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته An bɛ masa Taala tanu k'a barikada k'a waleɲuman dɔn masa min ni tanuni ka kan sanga ani waati bɛɛ lajɛlen na kisi ani nɛɛma an b'o caman ɲini k'o k'an ka kiraba kan n'o ye Muhamadi sallallahu alayhi wa sallam a n'a ka sodenw a n'a ka sɔhabaw ani maa maa tugur'u kɔ ni ɲuman sira ye fo ka taa se alikiyama jɔ don ma n bɛ Ala deli Ala k'o nɔgɔya ne ni aw bɛɛ lajɛlen o tɛmɛnen kɔfɛ n badenw an bɛ segin ka masa Taala tanu masa min hinɛna an na ka an segin an ka darisu kɛnɛ kɔnɔna la n'o ye matnul akhdari ye o la ni masa Taala sɔnna kitabutigi Ala ka hinɛ a la an kan ka wuli tuma dɔ la dɔnna dɔw b'a fɔ ko lakidari yɛrɛ sɛbɛnkun n'o ye sujudu sahwi n'o ye ɲinɛ tenturu ye an kan ka wuli o de la sujudu sahwi fi sɔlati ɲinɛ tenturu seli kɔnɔ misaliya bolo ma ni maa min ye dɔ fara i ka seli kan walima ni maa min ye dɔ bɔ i ka seli la walima lahalaya dɔ ye maa dɔ sɔrɔ k'i to seli kɔnɔ yala kabila de b'i kan wa walima baada de b'i kan wa bonda in bɛna kuma o kan bi bonda in nin ye sigida 26nan o bɛna kuma o kan ni masa Taala sɔnna a ma o la an t'a bila dagagiri da la an bɛ don o bondaba in kɔnɔna la a ko babun a ko nin ye bonda ye fi sahwi a ko ɲinɛ na ayi babun nin ye bonda ye sujudu sahwi fi sɔlati a ko nin ye ɲinɛ tenturu ye seli kɔnɔ mɛ an k'a faamuya kitabutigi y'i kanto a ko wa sujudu sahwi fi sɔlati sunnatun a ko ɲinɛ tenturu seli kɔnɔ k'o ye sunna ye nka sunnatun wajibatun ala arjahi li amri nabi sallallahu alaihi wasallam bihi a ko sujudu sahwi ɲinɛ tenturu seli kɔnɔ k'o ye sunna mɛ sunna min don sunna wajibi de don maa t'a to yen ka d'a kan alakira y'a dɔ di an ma sisan a bɛna règle générale dɔ d'an ma an ka hakili to o kayida in na a ko falinnuqsani sajidatani qabla salami ba'da tamami tashahudaini yazidu ba'duhuma tashahudan akhar a ko falinnuqsani k'a bɛ nagasili ye sajidatani k'i ten turuko fila kɛ qabla salami ka kɔn salamu aleykum bilalen o kɔrɔ ye jumɛn ye lahalaya dɔ y'i sɔrɔ i ka seli la e de b'a lajɛ sisan a bɛ tila ka na misaliyaw di yala ne ye dɔ bɔ seli de la walima n ye dɔ fara seli kan a bɛ ma kɛ sababu ye ka maa caman fili seli bonda kɔnɔna la ka d'a kan a n ye dɔ de bɔ a la walima n ye dɔ fara a kan ɔhɔn a bɛ dɔn tuma jumɛn ko dɔ bɔra seli la a bɛ dɔn tuma jumɛn ko dɔ farala seli kan o de la a ko Wa sujudu sahwi fi salati sunnatun, ko ɲinɛ tenturu seli kɔnɔ, k'o ye sunna ye. Falinnuqsani sajidatani qabla salam, ko ni maa min ye dɔ bɔ i ka seli la, k'i b'i ten turu ko fila kɛ ka kɔn salamu aleykum bilali ɲɛ, a fɔ o ma ko kabila. A ko tahiya fila kalalen dafalen kɔfɛ, k'i bɛ tahiya wɛrɛ jidi. Mais nin mazabu kumakan ye ni Alakira ka kumakan bɛ fɔ ɲɔgɔn kɔ. Hali hadisa min nana ka bɔ Imran bun Husayni ma, dɔnnaw ko shazu bɛ hadisa in na. A ko o hadisa in kɔnɔ, anna nabiya sallallahu alaihi wasallam salla bihim fasaha fasajada sajidatayni summa tashahhada summa sallama, wal hadisu mukhtalafun fihi warraji annahu shadhun. Dɔnnaw ko ni hadisa in na, Imran bun Husayni hadisa in lakale ko Ala kira selila n'u ye, fasaha, ko Ala kira ɲinɛna, fasajada sajidatayni, k'a ye tenturuko fila kɛ tahiya. A ko tahiya fila dafalen kɔfɛ, n'o ye tahiya fɔlɔ ni filanan, ko a bɛ kɛ o de kɔfɛ. Falinnuqsani sajidatani, ko nagasi, n'i ye dɔ bɔ i ka seli la, k'i bɛ tenturuko fila kɛ, o ye kabila ye, mais k'a bɛ kɛ ka kɔn salamaleku bila ɲɛ. N filɛ ka hadisa min f'i ɲɛna, ɔ ko Ala kira ye tenturuko fila kɛ k'a tila ka tahiya wɛrɛ kalan. Ayi, dɔnnaw ko kuma la sawaba ye min ye, i b'i sigi, i bɛ basigi dɔrɔn, tahiya kalan wɛrɛ t'o la. N'i basigira, salamu aleykum warahmatullah, salamu aleykum warahmatullah. Nka n'i selila alimami kɔfɛ, n'i y'a ye a bɛ ka tahiya kalan, i fana bɛ tahiya kalan, baasi t'o la. An bɛ Ala deli, Ala k'an sabati o de la. A ko i bɛ ten turuko fila kɛ ni maa min ye dɔ bɔ i ka seli la, tahiya fila o dafalen o kɔfɛ. A ko o kɔfɛ, a ko wali ziyadati sajidatani ba'da salami. A ko tenturuko fila fana bɛ, k'a bɛ jidili ye tenturuko fila salamu aleykum bilalen kɔfɛ. Yatashahadu ba'duhuma wa yusallim taslimatan ukhra. O kɔni, o ye kuma sabatilen. Ko n'o o baada in, n'i y'o kɛ, yatashahadu ba'dahuma, k'i bɛ tahiya kalan kɛ o fila kɔfɛ. Wali ziyadati, k'a bɛ nagasi jidili, sajidatani, tenturuko fila, ba'da salam, salam aleykum bilalen kɔfɛ. Ɔ olu ko n'i ye salam aleykum bila, ko n'i tenturuko fila kɛ, yatashahadu ba'dahuma, salam aleykum tahiya wɛrɛ fɔ n y'o. Nka a ko wa yusallimu taslimatan ukhra, mais k'i bɛ salam aleykum kɔni bila, o ye kumakan sabatilen. N'i tenturuko fila kɛ, hali n'i tun ye salam aleykum dɔ in bila, o t'i wasa, i b'a fɔ assalamu aleykum wa rahmatullah, assalamu aleykum wa rahmatullah. N badenw, n k'an ka nin yɔrɔ ninnu lamɛn, ka d'a kan san kalo 12 anw bɛ ɲininkali min na, a karamɔgɔ, kabila ni bada e an kan ka tɛmɛ nin kan ten dɛ. Don o don karamɔgɔw b'a ɲɛfɔ an ɲɛna ka fara an kalandenw fana kan. Fɛn in bɛ ka taa ka segin, mais o bɛɛ la, ni seli kɛra, hata hali misiri kɔnɔna dɔw la, alimami bɛ se ka nin kow ɲɛnabɔ, a man ca dɛ. Ala k'an kɛ a ɲɛnabɔbaga dɔw ye. O la, kitabutigi ko nin yɔrɔ in na, a ko wali ziyadati, k'a bɛ nagasi ye, sajidatani, tenturuko fila, ba'da salami, salamu aleykum bilalen kɔfɛ, yatashahadu ba'dahuma, k'a bɛ seereya kɛ o fila, tahiya fɔlɔ fila in kalanlen kɔfɛ, k'a bɛ tahiya wɛrɛ kɛ, wa yusallimu taslimatan ukhra, k'a bɛ salamu aleykum bila dɔ wɛrɛ la. A ye règle générale ba fila d'a ma, mais a bɛna règle sabanan ba min di, a ko wa man zada wa man naqasa wa zada sajada qabla salami. Ne baw ani balimamusow, ne faw ani balimaw, ko ni maa min ye dɔ fara i ka seli kan ka tila ka dɔ b'a la, wa man naqasa, ni maa min ye dɔ bɔ i ka seli la, wa zada, ka dɔ fara a kan, sajada qabla salami, ko kabila de b'o tigi kan. Ka d'a kan mun na? Kabila ka girin ka tɛmɛ bada kan. Ni Ala sɔnna, an bɛn'o ye sigida nataw la. Kabila ale ka girin ni bada ye kosɛbɛ. O de la ko waman naqasa wa zada, ko ni maa min ye dɔ bɔ seli la ka tila ka dɔ fara a kan, sajada qabla salam, k'i bɛ kabila kɛ. Mun na? Ka d'a kan dɔnnaw bolo, kabila ka girin ka tɛmɛ bada kan. O ye dɔnnaw ka kuma ye. Ka d'a kan i yɛrɛ bɛn'u ye lagdaritigi ka kumakan na dugumalaw la. O la, an k'an jija, an ka nin bonda in, an ka a lamɛn kosɛbɛ ni hakili ka lamɛnni ye. Wa man naqasa, ko ni maa min ye dɔ bɔ seli la, wa zada, i tila ka, o ye jumɛn ye? Ni maa min i tun kan ka jɔko fila seli, i kan k'i sigi jɔko fila fɛ, i b'a ye ale ka sigiko filanan in, a bɛ sina ka wuli k'i jɔ ten. A dɔw bɛ, n'a wulila k'a jɔ, ni seli banna, ale bɛ baada kɛ. Un dɛ, k'a sɔrɔ a kan ka kabila de kɛ o yɔrɔ in na. Ka d'a kan an bɛna s'a ma ɲɛfɛ. A ko wala yakunu sujuda alqabliyu illa tarki sunnatayni fa aksar. O de y'a to ne y'a f'i ɲɛna n ko seli farida ni seli sunna ani seli mustahabu, n ko ni maa maa m'o dɔn, hali n'i kɛra karamɔgɔ ye, i bɛ sa i tɛ kabila ni bada, i t'a différence dɔn ka bɔ ɲɔgɔn na. Ka d'a kan mun na? Alahu akubar fɛn bɛ kɛ seli kɔnɔ, k'o bɛɛ ye sunna ye. Ɔ, a dun fɔra i ɲɛna ko kabila tɛ kɛ seli kɔnɔ, ko fo n'a kɛra i ka sunna fila pɛridi walima min ka ca ka tɛmɛ o kan mazabu maliki kɔnɔna la. Nin yɔrɔ in na, e ye sunna saba de pɛridi. N b'a f'i ɲɛna sa, i b'a faamuya. Malikiya la, an y'a kalan yan lagdaritigi ka kuma la, sigili min bɛ kɛ ka tahiya kalan, o ye sunna ye. A fɔ kelen. A filanan, tahiya yɛrɛ kalali, o ye sunna ye, o tɛ fila ye. I bɛ Alahu akubar min fɔ ka na i sigi tahiya kɛyɔrɔ la, o fana ye sunna, o tɛ saba ye. Ɔhɔn, e ye sunna saba de pɛridi. E tun man ka bada kɛ, i kan ka kabila de kɛ nin yɔrɔ in na, n badenw. O la, i sigilen tora, i jɔgo fila min b'o la, n y'o f'i ɲɛna. A ko wali ziyadati, k'a bɛ jidili ye, sajidatani, i bɛ tenturuko fila kɛ. Bimaana ni maa min ye dɔ fara a ka seli kan, k'o bɛ tenturuko fila kɛ ba'da salami, salamu aleykum bilalen kɔfɛ, yatashahadu ba'dahuma, k'a bɛ tahiya wɛrɛ kɛ o fila kɔfɛ, tahiya fila kalalen kɔfɛ, wa yusallimu taslimatan ukhra, k'a bɛ salamaleku wɛrɛ bila, salamaleku fɔlɔ bilalen t'a a nafa. A ko waman naqasa, ko ni maa min ye dɔ bɔ i ka seli la, wa zada, ka tila k'a jidi, sajada qabla salami, ko o tigilamaa bɛ kabila kɛ. An bɛ Ala subhanahu wa taala deli, diinɛ faamuya ɲuman a n'a baara ɲuman, Ala k'a nɔgɔya an bɛɛ lajɛlen. Ka Ala subhanahu wa taala deli, Ala k'an bɛn sawaba ma. O la, sigida 26nan, an b'o ɲɔngiri nin yɔrɔ in na pour que bonda in daminɛ a kana ɲagami ma. Mais i jija, pour que i ka nin bonda in dɔn, i ka segin ka taa an ye sunna min, seli farida min fɔ 14, ani sunna min fɔr'i ɲɛna, ani seli mustahabu. N'i ma segin ka t'o lamɛn, aa, ko dilanni bɛ gɛlɛya dɛ. Ka Ala deli, Ala k'an sabati. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Aw k'an bɛn sigida wɛrɛ ni masa taala sɔnna ma. An ka bɛn, silamɛw yo, a ye to an ka bɛn. An ka Ala dɔn. Wa su ni tile, an bi Ala wele, n'an ma bɛn, Ala t'an jaabi. An ka bɛn, silamɛw yo, a ye to an ka bɛn. An ka Ala dɔn. Su ni tile, an bɛ Ala wele, n'an ma bɛn, Ala t'an jaabi. Wa an ka bɛn, silamɛw yo, a ye to an ka bɛn. An ka Ala dɔn. Ko su ni tile, ɲɔgɔn juguyaba, n'an ma bɛn, Ala tɛ hinɛ an na. An ka bɛn, silamɛw yo, a ye to an ka bɛn. An ka Ala dɔn. Su ni tile, an bɛ Ala wele, n'an ma bɛn, Ala t'an jaabi. Wa an ka bɛn an ka diinɛ ɲɛmaw, n'an ma bɛn, A t'an jaabi. Ko n'an ma bɛn, Mali cɛ n'a muso, n'an ma bɛn, A t'an jaabi. Wa su ni tile, an bi Ala wele, n'an ma bɛn, Ala tɛ hinɛ an na. An ka